bi ambe alamsa dona juin kalo tile 11 an balimaw aw bisimila malak ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye ka fɔ mali coronavirus tɔ ko mɔgɔ 81 wɛrɛ farala u kan an ka minisiriso bɛ yen nɔ ni ale kɔni ka baara ɲɛsilen don kɛnɛya kɔni sabatili ma ale kɔni ka kunnafoni di sɛbɛn ka ɲɛsin coronavirus kɔni kibaruya diliw ma o kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko coronavirus kɔni yera mɔgɔ 81 na ka kɛ ni arabadon juin kalo tile 10 ko wa fɛnɛ ko mɔgɔ 17 olu kɔni kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la mɔgɔ 2 ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye coronavirus kɔni yelen filɛ ni mɔgɔ minnu kɔni na ne a yirala ka fɔ ko kayi a yera mɔgɔ 1 na yen nɔ kulikoro a yera mɔgɔ 2 la yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnneyala kati mɔgɔ 1 ale ni kalabankoro mɔgɔ 1 segu dugu yɛrɛ kɔnɔna la a yera mɔgɔ 1 na yen nɔ Tombouctou ale marabolo kɔnɔna a yera yɔrɔ caman kɔnɔna yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnneyala Tombouctou dugu yɛrɛ kɔnɔna la a yera mɔgɔ 45 la yen nɔ Dire a yera mɔgɔ 11 na yen nɔ Ararus a yera mɔgɔ 1 na yen nɔ Kidal o dugu yɛrɛ kɔnɔna la a yera mɔgɔ 1 na yen nɔ Bamako ale sigidaw yɛrɛ kɔnɔna la sigida filanan a yera mɔgɔ 2 la yen nɔ ni mɔgɔ 1 yɛrɛ kɔni b'a la ni o ye kalanden Mali la nga a bɛ bɔ jamana wɛrɛ la sigida sabanan a yera mɔgɔ 12 yɛrɛ kɔni fɛnɛ la yen nɔ ni olu yɛrɛ bɛɛ fɛnɛ ye kalanden Mali la nga nunu kɔni bɛɛ ye jamana wɛrɛ mɔgɔ ye sigida naaninan a yera mɔgɔ 1 na yen nɔ o mɔgɔ 1 yɛrɛ fɛnɛ ye kalanden Mali la nga jamana wɛrɛ mɔgɔ fɛnɛ don sigida duurunan a yera mɔgɔ 4 fɛnɛ la yen nɔ mɔgɔ 3 kɔni fɛnɛ b'a la kalanden do Mali la nga a yirala ka fɔ ko olu kɔni fɛnɛ tɛ maliden ye o sababuya la ka kɛ ni arabadon ye juin kalo tile 10 coronavirus kɔni ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ Mali kɔnɔ olu kɔni dafala mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 667 la mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 900 ani 48 na wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus ye olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 60 la maa minnu kɔni bɛ yen ni olu kɔni ni coronavirus tɔ ninnu kɔni gɛrɛla ɲɔgɔn na olu kɔni jate bɛ taa mɔgɔ 2000 ani 200 ani mɔgɔ 10 na o sababuya la Mali jamana ɲɛmɔgɔ u kɔni bɛ hakilisigi kɔni ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ale ni sanuya walew olu kɔni labatoli kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye kunu arabadon juin kalo tile 10 fana ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Joyila marabolo la bɔ taara kɛ cɛ dɔ kɔni kunkolo tigɛlen kɔni kan a ka soda la yen nɔ kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko tarata kɔni sufɛ ka dugu jɛ araba la ko bingalikɛla dɔw kɔni de tagara ni ka bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin nin cɛ in kɔni ma nga a yirala k'a fɔ ko sɔni ni bingalikɛla ninnu kɔni ka nin cɛ in kunkolo tigɛ ko a kɔni joginna kosɛbɛ ko sabula kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni bɛ se nin yɔrɔ kofɔlen na wagati min na k'u ka jateminɛw kɛ olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko murudanya 3 kɔni de kun kɛra nin cɛ kofɔlen na ko wa fɛnɛ ko nin cɛ in yɛrɛ kɔni ko furabɔla kɔni de don fana ale sigida dɔ la ni an ko ma ko Bajalan ko nin cɛ in kɔni kun si bɛ taa san 47 ɲɔgɔnna la ko dugu kɔni jɛlen mɔgɔw kɔni de taara bɔ nin cɛ kɔni kunkolo tigɛlen dalen kɔni kan a ka soda la yen nɔ o kɔni kɛlen u ye wele bila dugu faamaw kɔni ma ni olu kɔni nana ka u ka jateminɛw kɔni kɛ nga an bɛ wagati min na i ko sisan a ma se ka dɔn maa kelen min kɔni ye nin fagali wale in kɔni kɛ nga sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa cogoya min na nin ko kɔni bɛ se ka ɲɛdɔn kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye hali bi kunu juin kalo tile 10 Mali finitigiw olu kɔni ye malo tɔni 5 ko kɔni di Bine Dama ale kɔni dugudenw ma hakilila jiginna Bine Dama juin kalo tile 5 bingalikɛ wale dɔ kɔni de taara ka ɲɛsin nin duguden ninnu kɔni ma ni maa caman kɔni bɔnɛla ani na ni maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka so jenina ni bingalikɛ wale kɔni dafɛ Mali finitigiw olu kɔni ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin nin duguden ninnu kɔni ma ni o bonyaw kɔni dira u ma sevare nga nin bonya ninnu kɔni dilen kɔfɛ Mali finitigiw olu kɔni bɛna ni balo ninnu kɔni ta ni ka taa n'a ye fo Bine Dama dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔ kunnafoni kuncɛla karidon juin kalo tile 7 Douanzan ale kɔni marabolo la dɔgɔden dɔ olu kɔni ka dɔgɔjɔ mobili kɔni yɛlɛnna dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan ni o cira ni u ye ka mɔgɔ 7 kɔni bɔnɛ ani na kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni dɔgɔden ninnu kɔni de kun bɔtɔla don Janwali ni ka u kunda Douanzan kan ko u kɔni tun bɛ taa dɔgɔjɔ la ni yɔrɔ kofɔlen na olu kɔni de ka bolimafɛn kɔni taara yɛlɛn dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan ni o kɔni cila ni u ye o sababuya la mɔgɔ 7 olu kɔni bɔnɛla u nin na ko wa fɛnɛ mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna olu kɔni fɛnɛ joginna kosɛbɛ nga an bɛ wagati min na i ko sisan a kɔni ma sɔrɔ ka dɔn maajugu minnu kɔni ye nin dugu jukɔrɔ mugu in kɔni don nin dɔgɔdon ninnu kɔni ye nga kibara wɛrɛ min kɔni mana bɔ kɔfɛ an b'o da aw tulo kan an balimaw nin de kun ye aw ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ